سورة البقرة أيام وننا سورة البقرة أيام وننا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اقتدى أثره إلى يوم الحساب والجزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عين جورا يوم من كنو an y'a damina yɔrɔ min na kunu an k'o ye alakira ka baara o damina yɔrɔ de ni adamaden bila baara la i b'a kala o de y'a damina suratu bakara aya fɔlɔ kana bila fo aya mugana ala tun bɛ alakira yɛrɛ de kala a bɛ mɔgɔ wele ka taa miiriya min na ani a bɛ mɔgɔ minnu wele a k'olu dɔn kunu olu dɔnnen kɔfɛ ala y'a bila a k'a ka muhimma damina a n'a kun a k'o damina o nakun de ye ya ayyuhannas u'budu rabbakum nakun de ye ka bɛɛ wele ko a ye tugu aw ma kɔ an bɛ tugu ala kɔ ni sira fila de ye a ko an ka min kɛ an k'o kɛ an seko damayira a ko an ka min to ye an seko b'a bɛɛ la an bɛ se k'a bɛɛ to ye a ko an ka min kɛ an seko t'a bɛɛ la bɛɛ b'i ta de kɛ o de kosɔn u b'a fɔ ko sariyatigiw b'a fɔ ko silamɛya ka arikanu ye silamɛya tuloma ye 5 de mais silama ka tuloma tɛ 5 ye silamɛya de tuloma ye 5 ye sali sun jaka hiju ani la ilaha illallah o de ye fɔlɔ ye mais silama ka arkanu to ye o ye arkanul islam amma arkanul muslim o tɛ parce que muslimu dɔ bɛ yen a bɛ se ka fɔ ashhadu an la ilaha illallah a bɛ se ka sali mais a tɛ se ka jaka bɔ muslimu silama dɔ bɛ yen a bɛ se ka fɔ ashhadu an la ilaha illallah a bɛ se ka sali a bɛ se ka jaka bɔ mais a tɛ se ka sun dɔw bɛ yen a bɛ se ka ashhadu an la ilaha illallah fɔ a bɛ sali a bɛ sun a bɛ jaka bɔ mais a tɛ se ka taa hiju la o kosɔn
arkanul islam islamiya yɛrɛ tulomaw ye 5 ye mais silama tuloma ye i seko de i seko i bɛ se ka min kɛ bɛɛ ka arkanu ye i seko i bɛ se ka min kɛ silamiya kɔnɔna na o de y'i ka arkanu ye ala y'a ɲamara ni min ye bɛɛ bɛ i seko de kɛ o kɔrɔ mais ala ko an ka min to yen an bɛ seko bɛ o toli la bɛɛ bɛ se k'o to yen i b'a bɛɛ to yen wala ɲamariya kan daminɛ nɔnɔ de k'a fɔ adamadenw a ye tugu aw ma kɔ a ye tugu aw ma kɔ dɛ a n'aw ye ko a ka min kɛ a y'o kɛ a seko damayira n'a ko a ka min to yen a y'o to yen a ko an ka tugu a kɔ a seginna ka argument fɔ mun ko aw ka tugu a kɔ parce que ale de y'aw dan ale de y'aw faw da ale de ye sanji jigi ale de bɛ dumuni d'a ma ale de bɛ nin kɛ ale de bɛ nin kɛ ale de bɛ nin kɛ o kɔfɛ a nana ɲininkali kɛ ko n'aw sikalen b'a la n ye kuma minnu fɔ n'aw sikalen b'o la a ye kitabu min bɛ mahamadu bolo n'a b'aw wele n'a ye a ye sura kelen ɲini kitabu ni ɲɔgɔn kɔnɔ a kana n'a ye a ko n'a m'a kɛ a dun tɛ se ka kɛ o kɔfɛ a ye alakira hakili jigi i ni mɔgɔ minnu banna i n'u gɛlɛyara ɲɔgɔn na cogo o cogo kana ɲina mɔgɔ minnu b'i kɔ koyi mɔgɔ minnu dar'i la wagati bɛ e b'olu wajo a ko wa bashiri ladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat mɔgɔ minnu dalen b'i la olu nimisiwasa ko alijɛnɛ so dɔ bɛ yen alijɛnɛ so min n'u donna kɔnɔna na dumuni fasɔn bɛɛ de bɛ na n'i ye dumuni i b'a fɔ ko nin ye nin de n'i ye zamɛ de k'a sɔrɔ zamɛ tɛ n'i ye tigadɛgɛna de tigadɛgɛna tɛ ala ko wa utubihi mutashabihan ani dumuni in bɛ na dumuniw tɛ u bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ ma u gu tɛ kelen ye o force bɛ ala de bolo anw ka so kɔnɔnaw fɛ an bolo yan an musow bɛ tobili kɛ cogo min na ani taara hôtel de l'amitié la tobili bɛ kɛ cogo min na o ye kelen ye wa o tɛ kelen ye parce que olu y'a kala u b'a dɔn o ye adamaden fanga dan de ala fanga ka bon n'o ye trop ala bɛ se ka na ni dumuni façon 100 ye i b'a bɛɛ i ɲana i b'a fɔ ko nin ye kelen de k'a sɔrɔ o tɛ kelen ye o tɛ bonya adamaden hakili ma o man ka bonya adamaden hakili ma fana o kɔfɛ ala nana fɔ kunun an ka darasu kɔnɔna na ko ne ala tɛ sira mɔgɔw kan tɔgɔ tiɲɛ ko ɲɛ talen gosi ni fɛn fitinin ye hali n'a kɛra sɔsɔ dɛ ou bien min ka dɔgɔ ni sɔsɔ ye mun na ne bɛ sɔsɔ n y'a dilan cogo min na ne de b'a dɔn aw t'a dɔn i bɛ fɛn dɔ dɔgɔya k'a sɔrɔ a dilancogo ka girin ni e yɛrɛ dilancogo ye appareil minnu b'a la o ɲɔgɔn tɛ e la n'i y'a lajɛ sisan sie filɛ nin ye an b'a sa 5 6 de sugu kɔnɔna na ka taa dun mais a bɛ ɲɔkisɛ min ta e k'o ɲɔgɔn ta i kɔnɔ na n'a sɔrɔ i bɛ balo i tɛ balo an bɛ ɲɔ bunte de k'a kɛ mugu ye k'a dun ale bɛ ɲɔkisɛ a b'a kɔnɔ faw de la a kɔnɔ b'a yɛlɛmɛ ka kɛ banakɔtaga ye a bɛ bɔ n'i y'o kɛ adamaden kɔnɔ a bɛ sa dɛ donc secret min bɛ dilali la o ye ala de ka secret ye n'ala kalina ni fɛn o fɛn ye a ye da la ko secret dɔ de b'a la ala bɛ kale kuranna kɔnɔ ni fɛn caman de i ma ka kale ni fɛn dɔ ye ka yira o la ko aw bɛ min bonya foyi tɛ nin ye koyi komi n'a kalila ni mɛlɛkɛw ye n'a ala kalila ni mɛlɛkɛw ye wasafati safa n'a kalila ni mɛlɛkɛw ye a b'a yira o la k'a fɔ aw bɛ mɛlɛkɛ minnu batu aw bolo olu fɛnba dɛ olu ye ne ka baarakɛdenw de foyi tɛ o tɛ foyi ye a bɛ kali ni fɛn dɔ ye mɔgɔw bolo nin tɛ foyi ye ala b'a fɔ fɛnba dɔ a b'a fɔ wa tin wa zayitun a bɛ kali ni toro ye a bɛ kali ni zayitun olive ye fɛn min b'a kɔnɔna na k'a walɛri yira adamadenw na donc ni ala kalina ni fɛn o fɛn ye ala a kan ka kɛ kalina ye secret min b'a la anw t'a dɔn o kɔfɛ a ko kalili nin kɔnɔna na fɛn 2 de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ olu bɛ da la yɔrɔnin kɛlɛ k'a fɔ ni ala kalina ni fɛn o fɛn ye a kan ka kalina ye mɔgɔ dɔ b'a la olu t'a faamuya olu bɛ kafiriya ala ko kadhalika
yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran kon ne be mo chaman de kanda ni nin kalele mo chaman fana fili ni nin kalle olu be temenen ko fede ala yi nin kalke ko kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan aw be kafirani ala yi chuguri kasoro aw tunye sude fa ahyakum nyaw balo summa yumitukum ko fen bena ufaga summa yuhyikum ko fen bena udla bena aw kunutu oye ka be ko me akaba ko rade am se ka ba ala la chogodi antunte ala nana nanye abeta nanye abese kankunu amma dawla wa an kan ga dawla wala kusu annana nabillahi adama adlan chogo bla wa aya ko fe direct ako wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa naw madala ko awtunte awna nade mbena aw faga mbese kana naye mbena aw faire adla la chogo mena mbena wala kalawe pour que kadala ka fa awtunte an faye joye adamu tunte adamu dlan chogo aye angan amiriyata ka fombe adamu dla aya kuma fo meleke onyena aya damina ko kuma fo yana anana abe sura chamandela ni ya aya be fara nyogon kade ba famiya adamu dla la chogo mina ako wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa nin kuma kayimbe kuma kan jumande kologeleya كيف تكفرون بالله وكنتم امواتا كما او بكافرني علي كسراو تنيسودي اما دولا وا تما من انتم باو فايرجو دلات مومن دي نيافو ملكو ينون كو بنا ادم دين دوت لا كاي خليفه بنا دانفن دوت لا كاي خليفه oba kuma oba chinyati ya ko antunte parce que en faye mire odlan chogo ayore révélation kanye kita qur'ana kono pour kan kadala ko antunte effectivement antunte fana antunte ni ye kanka itara kawkala niko adam abebado beba fo adam arabu ba fo adam tibabu ba fo adam anglais ba fo adam greki ba fo adam bede ba fo adam hawa bede ba fo hawa be harna sur a prononciation te kelenye mais hawa kelendo o koroye ko tiala antunte ala de nana naye ni hakili be mo mina ikanga hakili nyuma soro o kono nana o kofe adama yere adlale nkofe aya bila séminaire la comme ay ala kira bila séminaire la chogo mina atara bila yoro dola yoro min ni jite de sala dumunite de sala fera botte de sala atet letala sufoitala pour que ka kala abena responsabilité min ta dugukolo sanfɛ a ko responsabilité bara damina o de an bena damina o de la bi a ko wa idh qulna lil malaikati tuma min na ko melekɛw ye usjudu li adama aye aw yɛrɛ majigi adama ye a ko aya dɔ la fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin ninyi adama dala kenye kan nimbila kono tuma mena melekew ay ayere majigay aba ayere majigay donc kuma kay mbe fo wakati mina adama jolendo a jole anyabe melekew la ala ko melekew ye usjudu li adam ayaw yere majigi adamay parce que ne ala nkelen pede be se ka fe fitinin ke fembaye boye fude melekew ka noro anni iblis ka tasuma krefe ante fo yew wode ko so iblis yo defo ko ma kuntu li asjuda liman khalaqa asjudu liman khalaqta tinan iba fen ka sujudi fendo ye min la ka bo bogola wa ko kore ko bogo iblis bolo bogo te foye an yɛrɛ fana bolo an b'a dɔn k'a fɔ bɔgɔ ye dugumafɛn dɛ mais ni masaba in b'a fɛ ka dugumafɛn kɛ fɛn belebeleba ye a b'a kɛ dɛ mɔgɔ tɛ se ka jɔ a ɲɛ a ye adamu dilan ka bɔ bɔgɔ la ka na minnu dilanla ka bɔ nɔɔrɔ la n'o ye mɛlɛkɛw ye
ani munun dilala ka bɔ tasuma la n'o ye ibilisi ye ko a y'aw yɛrɛ majigin ye qulna usjudu li adam ala ko melekɛw ye a ye sujudi bi adam ye fasajadu illa iblis aba wastakbara u bɛ ye sujudi kɛ fo iblis kelen pe iblis ni adamu de kelen ye adamu ye adamadenw fa ye cogo min na iblis fana ye jinnew fa de dɔnnibaga caman ko jinne bɛ bɔra iblis de la ale de ye jinnew fa ye ale ma sɔn ka sujudi kɛ a banna wastakbara a y'a yɛrɛ bonya mun na ale khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin i ye ne dilan ka bɔ tasuma de la tasuma ni bɔgɔmugu juman de bɛ se juman na tasuma bɛ bɔgɔ a b'a jeni a ka fisa n'a ye ale bolo o de ale ka argument ye a tɛ sɔn ka sujudi kɛ nin ye ala ka fili nana a sɔrɔ wa kana min al kafirin iblis kɛra kafiri ye ni n kan ka hakili di adama ma adam ne ko danfɛn minnu b'i kɛrɛfɛ n ko bɛɛ ka sujudi b'i ye mais nin ma sɔn ka sujudi b'i ye i jugu don wa i nin don i jugu don surtout a ye kuma minnu fɔ ne ka fisa n'a ye ana khayru minhu ne ka fisa n'a ye a ko ne ka fisa n'a ye o ye fɛnba de ye dɛ ne ka fisa n'a ye i ye ne dilan ka bɔ tasuma de la i ye ne dilan ka bɔ bɔgɔ de la pour que ne bɛ sujudi bi o ye n tɛ sɔn o ma wa qulna ala ko o tuma la ya adam a ko adam uskun anta wa zawjuka aljanna e n'i muso ka sigi aljanna kunna wa kula minha ragadan a ye dumuni kɛ ka bɔ a la dumuni caman de b'a kɔnɔ dɛ fɛn o fɛn ka d'a ye a y'a dun wala taqraba hadhihi shajara a ye jiri dɔ yira a la a kana gɛrɛ nin jiri in na dɛ nin jiri a kana gɛrɛ a la dɛ a m'a fɔ k'u kana dun dɛ a k'u kana gɛrɛ a la dɛ n'u ko adamaden ye kana gɛrɛ nin na kana du a tɛmɛn'o kan o a tɛmɛn'o kan kosɛbɛ kana gɛrɛ nin jiri in na dɔrɔn n'i ko karisa kana dɔ sɔn in kɔnɔ dɛ kana dɔ sɔn in kɔnɔ dɛ kuma tɛ i ka taa a ɲɛgɛnw na kuma tɛ i ka taa a dumuni yɔrɔ a bifew la kuma tɛ i ka taa da li sanfɛla la ne ko i kana don so yɛrɛ de kɔnɔ kana don so kɔnɔ o kuma de fɔra iblis ɲɛna ko kana gɛrɛ jiri la a ko wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin fa in qarabtumuha fatakuna min adh-dhalimin n'aw gɛrɛla la a bɛ kɛ yɛrɛ kuntɔɲɛbagaw ye dɛ a bɛ kɛ yɛrɛ kuntɔɲɛbagaw ye fa azallahuma shaytan shaytani nana ka n'u talɔ ka don u ni hakiliw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka diya yir'u la ka sɔrɔ a t'u fɛ qasamahuma a kalila u ye wa dallahuma bi ghururin a y'u lakanda ni janfa ye ku janfa a ko a ko aya la ko wa qasamahuma wa qala lam yanhakuma rabbukuma an hadhihi shajara aw tigi maaw bali ni jiri na foyi kama illa an takuna malakaini aw takuna min al khalidin fo n'aw y'a dun dɔrɔn a bɛ kɛ mɛlɛkɛ de o de kosɔn a t'a fɛ a ka kɛ mɛlɛkɛ ye aw takuna min al khalidin ou bien n'a y'a dun dɔrɔn aw tɛ sa tugun o de kosɔn an ko nata o de bɛ adamaden n ta bɛ tiɲɛ nin kuma fɔlen nata ye adamu minɛ a n'a muso a ye adamu n'a muso minɛ u ye jiri dun fa akala minha fabadat lahuma sawatuhuma u ye jiri dun sutura min tun b'u la a bɛɛ farala ka b'u la wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna u y'a kɛ u bɛ boli ka jiri bulu tigɛ k'u b'u yɛrɛ sutura n'a ye wa nadahuma rabbuhuma
ala yu wele utigi wele alam anhakuma an tilkuma shajara nima fawnyana ko akana gere ni jiri nawa wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin inko shaytana ya au jugude nima fawnyana wa kuma fora doro maloya yu mine mu jolen tora munde be ke sisa qala rabbana zalamna anfusana ko ala anya nyere kunto nyode ala ye kuma kam min jigi ni aya in konnana ako wa qulna habitu fa akhrajahuma mimma fa azallahuma ash-shaytan shaytan yutalo fa akhrajahuma mimma kana fi utumbe duma min kono aljina min kono ala yobo aljina in kono nana wa qulna habitu ba'dukum li ba'd ala ko ye aw be ka jigi aw be ke ba'dukum li ba'din adu abe ke ñogon jugu ye dugu kolo sanfé ñogon jugu ya inte ko jugu ye de mo ba famiya ci ko mina ñogon jugu ya ñe angana be ko jugu de ka anga ñogon lebu bo ni ye mo ya be ko jugu ke ikase ka fanya na ka fo karsa kanani ke ni ya ka amba bonay kelema de o de o ñogon jugu ya do joni be ñogon juguya adama na muso na dew ana ka demba yaw o be ke ñogon juguye walakum fil ardi mustaqar ku kolo kono sabati yoro babuloy wa mata'un ila hin yani damu fitni katabila ñefe o koroy aw bessa atetto balola وكله فتلقى آدم من ربه كلمات آدم يكما كندول كومبي كابو على كايرولا على يتوبو بوندا كري آدم بس آدم نيمسرا أي برا منك أي برا جوكي أكو ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين نيكما كندي جيكنا تلقى آدم من ربه كلمات ما هي هذه الكلمات أرينكم كي ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أما أن يكون تونيو نما هنا كيافان أمبولو أمبك دانفين پردلوية ألا يافا بولو ما يافا أني غفران تكلي عربكنا نوكو غفرا أني عفا وتكلي غفرا كروي ألا يفري بلو ألا تيجانغتا تغو أبي يفرا جنوبو أني كانغا مين كانغا كلا أبي نا يفرو بلا أوي غفرانوي adamaden do senkari anko karsa anya fari bolo parce que sharia la niye mo senkari angangi sende kari mais be dia sarade oyi ya fay oyi ya fade ala be ya fi bolo kasori be kungota oyi ya fay mais ni ala ya fari bolo kungota la oyi gufranu ye gufran وهي غفراني ألا يفرى بلو ألا يفرى آدم بلو فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم كما كان فولي ألا يفرى بلو ما ألا سكناك مندفو قلنا اهبطوا منها جميعا ألا كو أو بكا جيكنا ألا إما فوكي يفرى بلو ولكو سنبا في أكافا ميا غفر له أن عفى عنه ربكنا وتكلم ñeni junubu effacer ka boy pew ani nya fari bolo tekele parce que ni ya fara mo bolo mo ye ko jugudo ke sokonana dem sen fitini ay ko jugudo ke sokonana e kanka gende ina na ko nya fara bolo mais be bo sokonana amba fo a e ma ya fa bolo de anto le fo me o teche ya fatoy ya faye
iye dimi min do na nya fara dimi dusku kasi min ye soro nya fara la mais responsabilité mi kan kata ibota o ye ya fade ni ghufranu do ghufranu zunub o de dimi min ben la nya fara responsabilité min kan kata ito fanata itota ulude ulu akrode wode koso ala e talaqa adam min rabbih kalimatin adam ye kuma ɲumanw sɔrɔ ka bɔ ala fɛ ala ko ninnu fɔ ɲana dɔrɔn bɛɛ y'a fi bolo a ko rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin amma an y'an yɛrɛ kun tɔɲɔ ni ma hinɛ na ka yafa an bolo an bɛ kɛ mɔgɔ pɛrɛdilen ye ala yafar'u bolo mais ala pourquoi ala ko qul nahbitu minha jami a ye bɔ so kɔnɔ tugun a kana to alijɛnɛ kɔnɔ tugun a ma yafa de wa a yafara kɛ a yafara mais baara jugu in responsabilité a b'a ta o de kosɔn ni yɔrɔ in na mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔsɔ nabilayi adama a tun bɛ alijɛnɛ jumɛn de kɔnɔ anw bolo dɔnnibaga caman bolo alijinɛ nin don alijinɛ belebeleba in don mais dɔnnibaga halisa minnu bɛ yen anw bolo alijinɛ in tɛ mais n'i ye hadisaw lajɛ hadisa bɛ musilimu kɔnɔ nabilayi musa ani a ye nabilayi adama sɔrɔ a sigilen a ye nabilayi adama ɲininka e de ye anw ni yɛrɛ kun bɔ alijinɛ kɔnɔ wa a y'a fɔ a fa adama ɲɛna nabilayi musa ko nabilayi adama ye e de kɛra sababu ye n'an bɔra alijinɛ kɔnɔ wa i yɛrɛ kun bɔ y'an fana bɔ a ko est ce que i ma tawurata kala wa a ko tawurata juma ko i ka kitabu a dilala ne dilalen ye san 40 de e ka kitabu dilala ne dilalen ye san 40 i ma kala wa a ko n y'a kala a ko pourquoi i bɛ ɲamariya ni i bɛ n jalaki ni baara ye ala ye min latigɛ n kan ala de y'a latigɛ n kan dɔnnibagaw minnu ye o hadisaw ta olu ko ko alijinɛ yɛrɛ don parce que nabilayi musa tɛ se ka nabilayi adama jalaki ni alijinɛ don n'a bɛ dugukolo in sanfɛ yan k'a fɔ a bɔra o kɔnɔ jardin don a tun b'a kɔnɔna na a t'a jalaki n'o ye a b'a jalaki ni alijinɛ min ni sɛgɛn tɛ yen dɛ a b'a jalaki n'o dɛ dɔnnibaga minnu ko non o alijinɛ tɛ alijinɛ wɛrɛ don olu ko ala ko alijinɛ min bɛ yen ko kojugu tɛ yen nkalon tɛ yen لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا الجنة كونو اي تي مانا كامي اي تي غالومي ابليس دنيا غالو يفو الجنة دي كونو ابليس ين غالو يفو رجمانا الجنة كونو دوني بقى منون كو الجنة تي او يو ديفو كو الجنة تي الجنة ni asiglen be kamumunu makono nodo ni adama de min do no kono itebo adama bora chogodi ni donna kono doro ibe toyinde ite boy pour que ale bora o de ko su hadisa wiye ñogo sama aljene jumando adama tumbero mina mais anga alaba tutaka koy anyado amado ate foy tora na mo sini mo kala mo ñogo sosala anga leçon tirée adam ye séminaire minke a gagné na wa ma gagné et puis séminaire ni ñere dlalay a kɔrɔ ye mun de a kɔrɔ ye n'i b'a fɛ ka mɔgɔ responsabiliser i ka temps d'a ma a ka se k'a ka baara kalan ka dɔn n'a bɛ baara in kalan i ka fɛn bɛɛ nɔgɔya ye pour que hakili ka kɛ kelen ye a ka o baara kalan kɛ ala y'o de kɛ adama ye ka taa n'a ye alijɛnɛ kɔnɔ a bɛ aya dɔ kɔnɔna na aya in kɔnɔ kula minha ragadan haythu shi'tuma a ye dumuni k'a kɔnɔ dumuni caman de b'a kɔnɔ ko yɔrɔ o yɔrɔ ka d'a ye a ye dumuni kɛ hadisa aya dɔ kɔnɔ a b'a fɔ ko inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wa la tadha aljinne i bɛ aljinne min kɔnɔ sisan adam kɔngɔ t'i minɛ yan i farilankolon tɛ kɛ fani bɛ yen cogo fani ka di i bɛ se ka dɔn awa minɔgɔ t'i sɔrɔ yan tile fana ti i farikolo gosi i bɛ hɛrɛ de la yan o kɔrɔ ye n'i b'a fɛ ka adamaden bila baara la i k'a kala ka adamaden kala i b'a fɛ ka i den k'a jalaki i k'a kala erreur de bɛ farafinna an n'an denw tɛ kuma o ye erreur ba de an bɛ so kɔnɔna na i den n'i y'a ye mɔgɔ ni den bɛ kuma dɔrɔn a n'a kɔrɔkɛ den de bɛ tulonkɛ la ou bien a dɔgɔnin den mais ale den
te kuma fɛ ni taara so kɔnɔ na n'i y'a ye ani muso dɔw bɛ tulonkɛ la dɔrɔn a kɔrɔkɛ muso don a yɛrɛ muso u diminen de bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen o y'an dan cogo de a laada tora an joli la an kan ka kɛlɛ ka bɔ yen ka kɛlɛ ka bɔ yen adamaden min bɛ baara k'i bolo i n'o de kan ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka tigi ladi a ka sira faamuya min ka di ye a k'o don min man di ye a k'o don pour que aw ka to ɲɔgɔn fɛ mais n'o t'aw ni ɲɔgɔn cɛ don o don e b'a jalaki ale kabakoya nin de ye laada ye koyi n taabolo de ye dɛ e kalalen don e b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ taabolo ye a laban bɛ kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn ye o de ye farali ye farali dun tɛ na ni foyi ye fo cɛnni a ko qul nahbitu minha jami'an a ko a y'a bɛɛ ka bɔ alijɛnɛ kɔnɔ ba'dukum fa imma ya'tiyannakum minni huda a bɛ se ka kɛ kanda bɛ na ne fɛ ka n'aw fɛ ka bɔ ne fɛ ka n'aw fɛ kanda cidenw bɛ na ka bɔ ne fɛ ka n'aw fɛ faman tabi'a hudaya ni mɔgɔ min ye ne ka kanda in tugura ne ka kanda in kɔ fala khawfun alayhim wala hum yahzanun olu tɛ siran min bonya u dusukun tɛ kasi u bɛ min tɔ u tɛ siran min bonya mɛlɛkɛw b'a f'u ɲɛna depuis u ma sa k'a fɔ a y'a hakili sigi a bɛ taa masa min fɛ masa ɲuman don a ye baara fitinin minnu kɛ a b'a sɔrɔ a y'a kɛ baara belebelebaw bolo i taara ka denyɛrɛnin minnu to den fitinin minnu ni musow to u b'a fɔ k'u kɔlɔsi u b'a fɔ k'i hakili sigi ala b'u kɔlɔsi komi a y'i yɛrɛ kɔlɔsi cogo min na o de ye la khawfun alayhim wala hum yahzanun walladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina mɔgɔ minnu kafiriyara k'an ka ayaw ngalon tigɛya ka kuranna ngalon tigɛya k'ala kira ka kumakanw ngalon tigɛya ulaika ashabun nar hum fiha khalidun olu de ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ tasuma kɔnɔ u bɛ duumɛ tasuma kɔnɔ o tɛ bɔ khuludu o ye ka kudayi de damina yɔrɔ de b'a la mais laban yɔrɔ t'a la a bɛ ban wagati jumɛn na o t'a la nin ye nabilayi adam a ka seminɛri dan de ye mun kosɔn ni kisa in nana yan ne ko kuranna kɔnɔ n'i ye kuranna tila saba kelen ye kisa de nabilayi adama ka kisa in nana mun de kosɔn k'ala kira hakili sigi ala kira tun bɛ degun de la o a bɛ degun de la a nana madina a bɔra maka a gɛnɛ adamaden e ka mini hakili la e bɔra aw ka dugu kɔnɔ i gɛnɛ i bɛ dogo dogo jiriw ni ɲɔgɔn cɛ fo kana dugu dɔ la dugu min mɔgɔw ye lahidu ta i ye ko n'i nana an b'i kɔlɔsi an b'i dɛmɛ i ka diinɛ in bɛ taa ɲɛfɛ ala kira ni u y'o lahidu ta akaba dɛ u y'a ta mina ani maninakaw ye lahidu ta ye dɛ an kɔni tɛ se k'i dɛmɛ yan mɛ ni kɔni sera u ma an b'i dɛmɛ a kana o dugu fana kɔnɔna na kana balawu sɔrɔ yen kana sɔrɔ dugu tilancɛ ye mumini ye sulusu ye mumini ye sulusu ye munafiki ye sulusu ye kafiri un tiers ye mumini ye un tiers ye munafiki ye un tiers ye kafiri n'a bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na hali n'a ye salamu bila mɔgɔ dɔ la o b'a nɛni hali n'a ye salamu bila mɔgɔ dɔ la o b'a nɛni Madina dugu kɔnɔ u b'a dɔgɔya u b'a Alakira dɔgɔya u bɛ kuma jugu si tɛ yen min u tun tɛ min fɔ Alakira ɲɛna Madina dugu kɔnɔ mɔgɔ minnu tun b'o o baara in ko o ye jifu de o ye Bani Israilakaw de parce que olu tun ye nafolotigi ye Madina kabila saba tun bɛ yen Madina dugu kɔnɔ Bani Kurayza ani Bani Qaynuqa ani Bani Nadir ninnu ye yahudiyaw de an bɛ minnu wele ko Bani Israil Bani Israil ye kabila de yahudiya ye diinɛ de o tɛ kelen ye dɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ yahudiya ye ka sɔrɔ i tɛ Bani Israilaka ye mais Bani Israilaka fana bɛ se ka kɛ yahudiya tɛ Safiya bintu Huyay ibn al-Akhtab ala kɛra furumuso dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko Safiya ale ye Bani Israilaka de mais yahudiya tɛ silamɛ don ale sera silamɛya de la
ale tɛ yahudiya ye i y'a faamuya donc mɔgɔ minnu tun b'o kɔfɛ i b'a ye a y'a bɛnna olu ka kumakan de tugala direct k'u ka kumakan tugu adama ka kisa la a b'u ka kumakan tugala mun de kosɔn pour que ka alakira ka hakili to so ji la ka to so ji la ka kuma ninnu ye k'u ka bandiya bila u ka alakira dɛmɛ parce que alakira bɛ kuma min fɔ arabuw t'a dɔn u kalalen tɛ mais aw israɛlikaw aw b'a dɔn a ka taamasiyɛn b'a bolo a ka kitabu kɔnɔ an bɛna daminɛ o de la a b'a daminɛ k'a fɔ ya bani israel ayiwa يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أكو يا بني إسرائيل إسرائيل الدو نيني مكرانا كونو يورو أبو جلاكيدي جلاكيلي كومادو مغنيومان دو أو منو يه مغنيومان أو فاي إسرائيل yaquba ye u denw aw de bɛ nin manamana ko la kuma kɔrɔ y'o de i y'a ye kuranna kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'a ala bɛ israɛl denw wele a b'u jalaki de aw ni nin yɔrɔ in man kan dɛ aw man ka kɛ nin na parce que aw ye maabadenw de ani mɔgɔ tɔ tɛ kelen ye ala y'a fɔ kuranna kɔnɔ ko wa faddalakum alal alamin a y'a u fasamantiya u tun bɛ diine kono wagati min na ka tɛmɛ adamaden bɛɛ lajɛlen kan o tuma na n'olu donna ko la u man ka don ko min na u kan ka jalaki a ko ya bani israel a ko israel denw ni y'a fɔ cogo min na kabila tɔgɔ don diinɛ tɔgɔ tɛ u fa israel ye yaqubu de yaqub ibn ishaq ibn ibrahim ودي تغيكو إسرائيل على القرآن كونو كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه إسرائيل وهي يعقوب ده يعقوب ده اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم أيا وحكلي جيني ما منك أوكا نكما كان يسني بجون دما منو تنبي على كرات كليلا est-ce nema in kera ulu de wa nema makulu yede akera ufa unu mokewde ala e minke aw fauna moke ayaw hakili jigola wa awfu bi ahadi ay lahidu min tambolo lahidi munun tambolo lahidi munu ay munun tambolo ayulu dafa o fi bi ahadikum ni fana baka lahidu dafa lahidu be qur'ana kono yoro chama wa idi akhadha Allahu mithaqa bani Israil wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa 'azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana la ukaffiranna 'ankum sayyi'atikum ay lahidu duma ni lahidu nun dafara afana benu do aljanna wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar lahidu jelendo
على سورة المائدة كنو وإذا لقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل على لهدود من إسرائيل دونا وبعثنا منهم 12 نقيبا ني مغسوغن لين تاني فلا نيولوتشي وكنو يا فهمي هي مغسوغن لين تاني فلا يوتشي كفلين أقمتم الصلاة ناي سالجو وأتيتم الزكاة كجكدي وآمنتم بالرسل إن كتشيد منون بلا كدولة وعزرتموهم أيو كولوغليا وأقرضتم الله قرضا حسنا أي جرو شامن كي على لا أكفرن عنكم سيئاتكم باكا كوجوغو بيافا بابتكم ولا أدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار نين الله دوي أوفوا بأهدي أوفوا بأهدي أوفوا بأهدكم نيل أي الله دو منون تامبلو أيولو دافا نفنا باك الله دو داو كا حنمده حكلي جيجي مين بكو كلاما مين تكو كلاما أما كتولو أكو آية إنكونا أكوف أو إيايا فرحبون ما يسرانيا ده نايت جيكي نين الله يدو كانونوي كوجوغو باو سرود كوجوغو دونا نو سرو مدينة كونو وبوي دومينا هي او يا كوجوغو ده وبودو مدينة دوغو كونو ibe bode ika fali ani ka nyogo be bisaka mina min taybo taybi ka mina be to taybi tanere وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم نيمين جينو يقراناي أباكا كتابو ينشي تيجي بيد كلني أي دالا نيمين جينا ناكا كتابو يكلني أي دالا ولا تكونوا أول كافر به أو كناك كافر فلو يره أفلو كنا كافر ينايره mɔgɔw tun bɛ kafira n'a ye sana olu ɲɛ wa makankaw ma kafira ni kuranɛ ye wa mais a kan t'olu ma o a kan bɛ Israël ka famille de ma yan Israël ka famille min bɛ Madina Ala ko kan b'olu de ma ko aw folo kana kɛ kafiri ye dɛ parce que n'aw kɛra kafiri ye dɔrɔn Israël den tɔw bɛɛ bɛ ban a bɛ junubu aw de bɛna ta aw de bɛna bɛɛ junubu ta aw be kodon makankaw te kodon u kɛra kafiru ye an tɛmɛna olu la mais an minnu be kodon n'aw kafiriyala n'a ye sisan mɔgɔ mɔgɔ bɛ aw ko a bɛɛ bɛ kafiriya n'a ye n'a kafiriyala n'a ye aw de bɛ kɛ sababu ye n'a b'u ka junubu ta wala tashtaru bi ayati samanan qalila a kana n ka ayaw a kanu fɛrɛ sɔngɔ fitinin ma u ye dɔni sahaba dɔ ɲininkali kɛ ko sɔngɔ fitinin ye juman de a ko dunan bɛɛ alakira ka tamasiyɛn bɛ tawurata kɔnɔ u ko dogo pour que alakira ko kana bɔdari sɔrɔ u y'a fɛɛrɛ duna bɛɛ de ma n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ duna kɔnɔ i ma alijɛnɛ sɔrɔ i pɛridi la dɛ duna bɛɛ de ye sɔngɔ fitinin ye duna bɛɛ a bɛ komi anw minnu bɛ misiri kɔnɔ an minnu b'an ka du kɔnɔnaw na seereya dɔ nana e ye seere de mais kɛlɛ bɛ mɔgɔ fila ni minnu ɲɔgɔn cɛ kelen b'i balo ale de b'i balo a b'i fɛɛrɛ bɔ a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen k'i ye i nana lajɛ a ni seereyala nin ye tiɲɛ la est-ce que n bɛ balo sɔrɔ tugun i seerela nkalon kan min b'i balo i ye ala ka tiɲɛ fɛɛrɛ sɔngɔ fitinin de la sɔngɔ fitinin i kan ka seere ni tiɲɛ de ye a b'i so daga min kɔnɔ a daga ye a f'a ɲɛna ko a k'a ci ala bɛna ni daga dɔ ye kabila ye i ka sɔnni bɛ bɔ kɔrɔ sikasi t'o la adamaden tant que i jigi bɛ ala kan ala tɛ bɔ i ko abada tant que i jigi bɛ ala kan ala kira salasalama kuna sini n y'a fɔ ani abubakar sidiki tun bɛ gaari hira kɔnɔ a ko abubakar ko ala kira ye ko alakira n'u y'u senw kɔrɔla lajɛ dɔrɔn u b'a ɲɛ alakira yɛlɛla a ko ya ababakar ma dhannuka bisnayni allahu salisuhuma
e ka miiriya ye mun de ye mɔgɔ fila min ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ est-ce que ala bɛ ye wa ayi ala tɛ ye an minnu b'a nɔfɛ an fana tɛ ye o u tɛ se ka ɲɛ o tant que ala tɛ ye an fana tɛ ye nabilayi musa ka mɔgɔw y'o fɔ o jɔlen bɛ jida la firawuna n'a ka jama natɔ nana u ko firawuna inna lamudrakun u bɛna anw sɔrɔ koyi u bɛna an bɛɛ faga yan hali n'an tun tora dugu kɔnɔna na musa ye mun de fɔ a ko kalla inna ma'iya rabbi sayahdi a ye nin kuma to yen ala bɛ n kɛrɛfɛ a bɛ sira dɔ yira n na tant que i jigi bɛ ala kan kana sira foyi ye sababu minɛ dɔrɔn adamaden n'i bɛ ala wale ala ye sababu minnu d'i ma olu minɛ n'olu dɛsɛra tuma min na de ala b'i jaabi n'u ma dɛsɛ ala t'i jaabi dɛ ala ye sababu min di adamaden ma k'i k'o minɛ ka baara kɛ n'a ye ni sababu in ma dɛsɛ ni ala wale yɔrɔ o yɔrɔ a t'i jaabi mais ni sababu in dɛsɛra don o don ala b'i jaabi hakika ni dugu jɛra kana da sokɔnɔna na dɛ fa idha qudiyati sala fantashiru fil ard ni sali banna a ye di ala dugu kɔnɔna na wabtagu min fadlillah a ka ala ka garijɛgɛ ɲini e taara da ko ne ye garibu de n'i kɛra karamɔgɔ ye i b'a fɔ ne ye karamɔgɔ dɛ tɛ baara kɛ i tun bɛ kalandenya la i ye garibu ye i bɛ saraka deli la i kɛra mori ye karamɔgɔ ye tuma min na i kɛra mori ye i tɛ baara kɛ i bɛ saraka deli la i bɛ fɛn sɔrɔ i tɛ fɛn sɔrɔ abada parce que ala ye sababu caman de d'i ma sababu caman de bɛ dugukolo bɛ yen sanji bɛ yen kolon bɛ yen baara wɛrɛw bɛ yen i ma sɔn ka baara sigi i yɛrɛ bila n'i yɛrɛ bila i tɛ fɛn sɔrɔ koyi adamaden bɛ sababu de minɛ ni sababu dɛsɛra yɔrɔ min na ala b'i magɛ sababu dɛsɛra yɔrɔ min na o tɛ danaya wuli i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ danaya bɛɛ danaya minani ani ala ka sababu minani a bɛɛ de bɛ titiri kelen na cɛ min nana ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam ala kira ka misiri kɔnɔ a y'a ka ɲɔgɔmɛ to yen ka dɔ a bɔra a y'a sɔrɔ ɲɔgɔmɛ taara a ko ala kira ne nana i fo n ye n ka ɲɔgɔmɛ jɔlen de to yen mais n bɛ bɔ a taara a ko i m'a siri a ko ayi a ko ne dara ala de la ala kira ko i tun b'a siri de i bɛ da ala la i bɛ sababu de minɛ kɔfɛ bɛ da ala la ni sababu tɛ yen an bɛ kɛlɛ la mali kɔnɔ yan sisan kɛlɛkɛminɛn t'an bolo foyi t'an bolo ou bien kɛlɛkɛminɛn b'an bolo an ka militaires kalalen tɛ an taara nɔɔrɔ la ala b'an dɛmɛ wa ala t'an dɛmɛ misiri nin an b'a bili wagati min na n'an ma jiri ɲuman k'a kɔrɔ ko ala ka so don a tɛ bi an kunna k'an faga wa a bɛ bi aw kunna k'aw faga parce que o tɛ ala ko ye koyi o de kosɔn mɔgɔw n'u bɛ taama sira la ni kojugu sɔrɔ u b'a fɔ ko ayi foyi t'an sɔrɔ sa ko an b'ala ka sira de la o tɛ tiɲɛ ye dɛ tɛ tiɲɛ i bɛ taa balawu faga Kayi ou bien i bɛ taa balawu faga Segu i donna mobili dɔ kɔnɔ mobili min man ɲi ko an bɛ ala sira de la a bɛ si kungo kɔnɔ yen a bɛ si kungo kɔnɔ sikasi t'a la ala y'aw yamaruya i ka sababu ɲuman de ta mobili ɲuman ɲini min bɛ se ka taa n'i ye ka na e ko ayi an ka mobili an ye fɛn o fɛn ta parce que an bɛ ala ka sira de la an ni ala bɛ fɛn dɔ de la mɔgɔ caman t'a faamuya ala b'a fɛ k'a dɔ de est ce que an b'an sɔbɛ de la wa anw fana b'a fɛ ka an ka baara de yira ala la ala makɔtɔ la dɛ ala bɛ adamaden jarabi k'i jarabi fo ka dɔn est ce que i b'i sɔbɛ de la e yɛrɛ ka kɛ sɛrɛ ye fo de ka sabati mais ni e y'i jigi da i ka baara dɔ kan tant que ne bɛ nin baara in kan ala tɛ kojugu kɛ ne la non i ko ɲuman to de ala bɛ kojugu k'i la pour que ka dɔn est ce que i b'i sɔbɛ de la i bɛ i dɔgɔnin n'u muso bɛ so kɔnɔna na i kɔrɔkɛ n'u muso bɛ so kɔnɔna na e yɛrɛ bolo fugariw don o tɛ baara la o tɛ foyi la e b'u balo mɔgɔw y'i ɲininka ko cɛ i ye doni min ta a ka gɛlɛn dɛ ko non ni ala baara de ne bɛ n sago k'a la ala t'i to yen o don dɔ la a b'i to yen i sigilen i dɔgɔnin dɔ bɛ na ka n'i nɛni a muso bɛ na ka n'i nɛni pour que ala b'a fɛ k'i lajɛ est ce que i ye kuma min fɔ i da la ko i bɛ baara kɛ ala ye tiɲɛ don wa est ce que tiɲɛ don i b'a fɔ cɛ a ma se nin ma koyi ne b'aw ta ala de kama wa bɔra a y'i tu ta ala kama dɛ i tun b'aw ta
u ka k'i ye jɔn de u ma sɔn i ka jɔnya ma i bɛ bɔ wallahi n'i y'u ta Ala de kama n'u ye fɛn o fɛn k'i la i b'a baara kɛ o de marakakan na ani o do Ala na mukamu ka ɲɛ n t'a dɔn bamanankan na a bɛ fɔ cogo min na a bɛ komi an dogolen de bɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn ɲini yɔrɔ dɔ la anw b'a fɛ ka Ala k'an ye yɔrɔ min na o tɛ Ala t'an ye yɔrɔ Ala b'a fɛ k'an ye yɔrɔ min na o de ye tiɲɛ ka baara kɛ ni Ala yɛrɛ i ŋaniya ka ɲi ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka na jarabi sɔrɔ kɔnɔ ka sabali o de ye Ala baara ye Ala b'a fɛ k'o de kɛ mais n'i ye baara kɛ ka daminɛ n'i da ye k'a fɔ dɔrɔn ne b'a fɛ ka ne bɛ Ala baara de la ta ahasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun mɔgɔw y'a miiri de u k'a f'u da la dɔrɔn ko n ye mumini Ala t'i kɔrɔta k'i lajɛ fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin Ala b'a fɛ ka tiɲɛ fɔlaw dɔ de ka nkalon fɔlaw fana dɔn ka nkalon fɔlaw dɔn o de kosɔn sabali ale y'an ka Alabato sinsinbereba dɛ a sinsinbereba dɔ surtout ni Ala ye doni sigi mɔgɔ min kunna Ala ye doni sigi mɔgɔ o mɔgɔ kunna a y'i kanu dɛ wallahi a y'i kanu dɛ so kɔnɔ aw den 5 de bɛ yen aw den 6 de bɛ yen aw den 10 de bɛ yen Ala ye doni sigi de kunna ni ko bɛ tiɲɛ o bɛ e de wele ni dɛsɛ kɛra o b'o e de wele ni ko b'a fɛ fɛn o fɛn b'a fɛ ka kɛ tiɲɛ so kɔnɔna na mɔgɔw ɲɛsinnen bɛ Ala y'i kanu dɛ mais i ka sinsinbɛrɛ ye mun de sabali parce que Ala t'i tɔ ye o Ala b'i kɔrɔbɔ k'i lajɛ a b'i kɔrɔbɔ dɛ a b'i kɔrɔbɔ ni muso ye a b'i kɔrɔbɔ ni den ye a b'i kɔrɔbɔ ni ba ye a b'i kɔrɔbɔ ni bancinin ye i bɛ se ka ye bancinin dɔ bɛna jɔ yɔrɔnin kelen e y'a ye den tan ne bolo dɛ o de kosɔn i bɛ nin kɛnɛ la o e b'i seko damayira la ka k'a ye a dɔgɔnin e n'a denw de bɛ fa la a bɛna jɔ wallahi n'i y'a ye e y'a ye Ala de bolo koyi wallahi i ye ne ye Ala de bolo kuma in bɛ kɛ komi misiri dɔ le jigin kunna misiri o de jigin kunna bancinin bɛ nin kuma fɔ mun de kosɔn a bɛ nin kuma fɔ mun de kosɔn i bancinin m'a fɔ dɛ Ala de b'a fɛ k'e kɔrɔta k'i lajɛ i b'a fɔ n ba wallahi n dɔgɔnin ninnu ne bɛ Ala deli u ka ɲɛ ka tɛmɛ ne kan mais ne seko ye nin de ne bɛ nin de kɛ n'u bonyana tuma min na ne ni u bɛɛ bɛ jɛ an bɛ fɛn k'i ye min tɛ nin ye a banna u bɛ t'i ka baara la la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha Ala tɛ doni sigi kunna fo i bɛ se min na wala talbisul haqqa bil batil a kana ngalon si ndo tiɲɛ sanfɛ libaasu ye fani de ka tiɲɛ fɛɛrɛ bɔ ni ngalon ye an kan'o kɛ dɛ libaasi ye fani de ou bien libaasi ye ka ɲagami labsu ye ka ɲagami labasa alayya hadha al-amr nin ko in ɲagamina bolo de n t'a dɔn dɛ mais libaasu ye fani de kana nkalon joli filɛ nin ye ka tiɲɛ k'a fɛɛrɛ bɔ n'a ye Ala ko an kan'o kɛ dɛ tiɲɛ ye tiɲɛ de an ka tiɲɛ gansan dɔrɔn de minɛ n tɛ foyi fo fo tiɲɛ n tɛ foyi fo fo tiɲɛ la talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa a bɛ kana tiɲɛ dɔgɔ kana tiɲɛ dogo wallahi kuma in daminɛ tuma a mɔgɔw bɛ yen n'u bɛ kuma u da bɛ komi kɔrɔti dɛ kɔrɔti a bɛ kuma daminɛ ni min ye a bɛɛ bɛ hakili sunya a b'a fɔ mais nin bɛɛ kɔnɔna na tiɲɛ tɛ de bolo a b'i ka tiɲɛ bɛ ɲagami k'a bɛɛ fɛn kɛ mɔgɔw bɛ munumunu hakili ɲɛnama tɛ mɔgɔ minnu na u b'a fɔ anw tun b'a miiri ko tiɲɛ bɛ nin de bolo koyi k'a sɔrɔ ale a bɛ se kuma de la a bɛ se kuma la alakira kumakan bɛ ko inna minal bayani la sihran ko nin diya dɔ bɛ yen o ye kɔrɔti de adamaden dɔ bɛ yen a ka kumakan diya kosɔn a tigi bɛ kuma i b'a fɔ ko a bɛ kɔrɔti de an ka n'o kɛ dɛ n'an bɛ tiɲɛ fɔ an ka tiɲɛ fɔ an ka tiɲɛ dɔrɔn de fɔ an kana fɛn fara kan wa aqimu sala a ko u ye u ka sali jɔ
kuma kan ɲɛsinnen bɛ bani israɛlakaw de ma mɛ ɲɛsinnen b'an bɛɛ la u ka sali jɔ wa atu zaka u ka jaka di sali b'an bɛɛ kan depuis nabilayi adama kana bila sisan bɛɛ bɛ sali de sali cogow tɛ kelen ye dɛ mɛ an bɛɛ bɛ sali warka'u ma'a rakiyin a ye ruku'u kɛ ka fara ruku'ukɛlaw kan dɔnnibagaw dɔ ko nin kumakan in b'a yira k'a fɔ n'i ko aqimu sala wa atu zaka jifu tun bɛ sali u tun bɛ jaka bɔ u tun bɛ pourcentage min bɔ jaka la an t'o dɔn u tun bɛ sali cogo min na an b'o dɔn an b'a dɔn kunbiriminɛ t'a la olu ka sali kunbiriminɛ t'a la ni ala ko warka'u ma'a raki'in a kan bɛ jifu de ma quoi n kan bɛ sali min na mahamadu bɛ sali min na n kan b'o de ma dɛ mahamadu bɛ sali min na n kan b'o de ma dɔw ko ayi a kɔrɔtɔ ye a kɔrɔ ye warka'u ma'a raki'in ay ikhsha'u ma'al khashi'in a y'aw yɛrɛ majigi a ka alabato kɔnɔna na a y'aw yɛrɛ majigi alabato kana kɛ yɛrɛ yira baara ye alabato ka kɛ baara ye baara min n'a ɲɛsinnen bɛ ala dɔrɔn de ma a ɲɛsinnen tɛ foyi ma fɔ ala ayiwa أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم aw bɛ mɔgɔ ɲamara ni ɲuman kɛ ye ka ɲina aw yɛrɛ kun kɔ wa o ye lebuba de lebuba do adamaden min bɛ kuma ɲuman fɔ mais a ka kɛwale man ɲi adamaden dafalen tɛ dɛ adamaden tɛ an b'a fɔ mɔgɔ minnu ye ko wajulikɛla a dafalen de filɛ nin ye o tɛ dɛ bɛɛ bɛ kojugu kɛ mais i ka koɲuman ka caya ka tɛmɛ i ka kojugu kan o de ka ɲi sinon n'i ko mɔgɔ kana wajulu kɛ fo mɔgɔ dafalen ye mɔgɔ tɛ wajulu kɛ dɛ mɔgɔ si tɛ sɔrɔ mɔgɔ bɛ wajulu kɛ adamaden bɛ nagasilen don ni ye istifhamu inkari de arabukan na k'i ɲininka fɛn na i bɛ nin de kɛ i bɛ sɔn ka nin kɛ i bɛ sɔn ka nin kɛ o de kosɔn hadisa bɛ muslim kɔnɔ hadisa yi k'u bɛ na ni cɛ dɔ ye lahara jahanama kɔnɔ n'u nana u b'a fili jahanama kɔnɔ fatandaliqu aqtabu batni n'u y'a fili jahanama kɔnɔ a kɔnɔ bɛ pɛrɛ kɔnɔminɛnw bɛ bɔ ka bila dugu ma a bɛ munumunu kɔnɔminɛn ninnu kɛrɛfɛ komi fali bɛ munumunu sikɛlaw kɛrɛfɛ fara dɔ tun bɛ yen a bɛ ɲɔ si u tun b'a siri fali de la a bɛ munumunu n'a ye u bɛ ɲɔkisɛ k'a kan a b'a kɛ mugu ye o fali bɛ munumunu cogo min na nin cɛ in bɛ munumunu o cogo de la u b'a fili jahanama kɔnɔ dɔrɔn kɔnɔ bɛ pɛrɛ n'o kɔnɔ pɛrɛla dɔrɔn a ka kɔnɔminɛnw aqtabul batn olu bɛ bila kɛnɛ ma yaduru hawlaha kama yaduru alhimaru ala raha
komi fali be munumunu rahala cogo min na kolon na cogo min na mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ ɲinɛ u ka jankata kɔ u bɛna sigi cɛ kunna karisa e de ye nin ye o e tun t'a fɔ an ɲɛna kan e tun t'a ɲamara ni hɛrɛ ye k'an bali kojugu kɛli la b'a fɔ ne dɔn mɛ n tun b'a fɔ a ka hɛrɛ kɛ n yɛrɛ tun tɛ hɛrɛ kɛ koyi n tun b'a fɔ a kana kojugu min kɛ n yɛrɛ tun b'o kojugu de kɛ o de ye adamaden min ɲinɛna a yɛrɛ kɔ a bɛ mɔgɔw ɲamara ni hɛrɛ ye a yɛrɛ tɛ hɛrɛ kɛ a bɛ mɔgɔ bali kojugu kɛli la ale yɛrɛ bɛ kojugu kɛ a t'a dɔn ko dugutigi ye ala dɛ ale bɔra dugutigi adamadenw ɲɛw de tant que u tɛ ɲɛ foyi tɛ tant que u tɛ ɲɛ ale bolo fɛn tɛ n ye kalan kɛ n bɛ se ka mɔgɔw waaju kumakan na ani kumakan bɛ n dusukun na n dalen b'a la u tɛ kelen ye tɛ kelen ye dɛ adamaden bɛ se ka mɔgɔw waaju mɔgɔ b'i ka kumakan lamɛn ka sɔrɔ min b'a jukɔrɔla la a ka jugu o tuma na ala ye ɲininkali kɛ ko atamuruna nasa bil bir a bɛ mɔgɔ ɲamana ni ɲuman ye wa tansawuna anfusakum a bɛ ɲinɛ aw yɛrɛ kun kɔ a tɛ ɲuman kɛ wa antum tatluna alkitab ka sɔrɔ aw kalanlen don afala ta'qilun a tɛ hakili sɔrɔ o b'a yira ko mɔgɔ kalalen ani mɔgɔ kalabali u tɛ kelen ye lahara dɛ mɔgɔ min kalalen don a ka kalan bɛ kɛ a ka hujja de ye yawmal qiyama adamaden min kalanna nin to yen a b'o dɔn nin kɛ a b'o dɔn n'a m'a kɛ a yɛrɛ ka kalan de bɛ kɛ perewu ye a kunna ani adamaden min ma kalan u ka jankata tɛ se ka kɛ kelen ye u b'a min yira an na sani an ka mɔgɔw waaju an k'an yɛrɛ waaju adamaden sani i ka mɔgɔw waaju i yɛrɛ waaju dɛ i bɛ mɔgɔ ɲamara ni min ye o ɲɛsi yɛrɛ ma fɔlɔ i yɛrɛ ka baara kɛ n'a ye umaru bin al-khattab radiyallahu anhu n'a bɛ kutuba min kalan sini juma n'a bɛ min kalan misiri la a b'a muso n'a denw de fara ɲɔgɔn kan ka kutuba in kalan a ka so kɔnɔ a b'a fɔ sini n bɛ taa ni dɔ fɔ silamɛw ɲɛna ni mɔgɔ min y'a sɔsɔ n bɛ min k'i la n b'o de k'aw la yan n bɛ a kalan aw fɔlɔ de kan o de ye adamaden b'a yɛrɛ ɲamara ni hɛrɛ ye sani i ka mɔgɔ ɲamariya adamaden kan ka daminɛ ni yɛrɛ de ye kan ka daminɛ ni yɛrɛ de ye o de b'a yira k'i b'i yɛrɛ fɛ i b'i yɛrɛ dilan n'i dilala ka ɲa i bɛ se ka fɛn caman kɛ n'i ma ɲa adamaden min ma se k'a yɛrɛ kanda a tɛ se ka mɔgɔ kanda fa i ka se k'i yɛrɛ de kanda i ka se k'i yɛrɛ ɲamariya forcé nin to yen i ka nin sira de ta o de kan ka kɛ wasta'inu bisabri wassala k'i yɛrɛ ɲamara ni hɛrɛ ye k'i yɛrɛ bali kojugu la a mako bɛ sabali de la n'i b'a fɛ k'o baara kɛ i b'i yɛrɛ dɛmɛ ni sali ani sabali ye b'i yɛrɛ dɛmɛ ni sali ani sabali ye sali as-salatu nurun sali ye nɔrɔ de ni adamaden bɛ sali i dusukun bɛ ala kɛrɛfɛ a bɛ dusukun ko de dɔɔni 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 ni adamaden jɔra ala ɲɛ a bɛ komi i taara ni mobili de ye mécanicien yɔrɔ la ni jɔra ala ɲɛ a bɛ komi i y'i ka mobili ta ka taa n'a ye garage de la minnu ka baara dɔn ka taa yir'u la u b'a dilan cogo min na e fana bɛ dilan o cogo de la alakira sallallahu alaihi wasallam ka hadisa bɛ yen ko n b'a fɛ aw ka fɔ ɲɛna n'a sɔrɔ ko bɛ mɔgɔ min ka soda la ji bɛ boli i bɛ jigin ka don kɔ in kɔnɔ tile kɔnɔ siɲɛ 5 i bɛ kɔ est-ce que nɔgɔ bɛ to i farikolo la wa o ko nɔgɔ tɛ to i farikolo la a ko farila sali 5 in b'o cogo de la farila sali 5 in b'o cogo de la ni adamaden b'a sali i jɔ o jɔ ala bɛ fɛn dɔ changer i farikolo la min tɛ sɔgɔ ye adamaden électroménager minɛn de ka ci farikolo la ka tɛmɛ mécanicien minɛnw kan
n'i ye kunsɛn bɛɛ dɔrɔn lajɛ fili min b'a kɔnɔ fili bayiri mɛtiri bayiri ka fili de bɛ kolo kɔnɔ o bɛɛ électroménager minɛnw dɛ électronique ka ca farikolo kɔnɔ farikolo bɛɛ a bɛɛ installé de bɛ ɲɔgɔn na n'i bɛ taama su fɛ dibi kɔnɔna na i kana jɔ ntori sanfɛ ou bien i ka jɔ saa sanfɛ olu de ye joli sumalenw ye anw joli ka kala dɛ olu joli ka suma dɛ n'i jɔra sanfɛ électronique de bɛ i sen na a b'a ta ka taa bila kunsɛn bɛɛ la k'a fɔ mun de bɛ sen kɔrɔ sisan a b'a fɔ a ɲɛna ko ntori de bɛ ou bien sa de bɛ o kɔfɛ de i bɛ pan ka bɔ yen e b'a miiri ko i bɔra kalama sisan k'a sɔrɔ farikolo bɔra kalama e ɲɛ kosɛbɛ i farikolo de bɛ a santi joli min bɛ taa min farikolo la a bɛɛ bɛ fɛn de lɛtiri de ta o bɛ taama n'a ye a bɛɛ bɛ lɛtiri de ta ka taama n'a ye o tuma na n'i b'a fɛ ka sabali gɛlɛya kan i b'i yɛrɛ dɛmɛ ni sali ye n b'a fɛ ka gɛlɛya baaraw kɛ k'i yɛrɛ kanda i b'i yɛrɛ dɛmɛ ni mun de ye sali ani sabali sali ale bɛ adamaden farikolo dilan ala ko wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in sali ka gɛlɛn dɛ mais ala ɲɛ siranyabagaw bolo a man gɛlɛn sinon sali foyi man gɛlɛn ka tɛmɛ sali kan farda silamɛya kiloma 5 in bɛɛ sali de ka gɛlɛn ka tɛmɛ a bɛɛ kan o de kosɔn Umar ibn al-Khattab a tun bɛ lɛtiri ci a ka gouverneur ma a b'a fɔ ni mɔgɔ min ye sali wagati kɔlɔsi ka sali yɛrɛ kɔlɔsi o tigi ni baara tɔ kɔlɔsili ka kan o tigi ni baara tɔ kɔlɔsili a b'a fɔ gouverneur ɲɛna sali kana kɛ aw kɔ misiri kɔnɔ dɛ e min ye gouverneur ye k'a fɔ bi n bɛ nin baara de la o bɛ saliw kaso de kɔnɔ sahabaw dɔ tun bɛ gouverneuriya la Damas muso t'a bolo a y'a ka muso to yen muso t'a bolo don dɔ la a mana jama sali kunbɛn mɔgɔ jama wulila ka taa sɛgɛrɛ a ka sokɔnɔ na o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ fani kɔ la a b'a ka fani kɔ a ko n ka fani bɛɛ de nɔgɔra a maloya bɛ na ne ni fani ninnu ka taa jɔ aw ɲɛ o de kosɔn n tun bɛ n ka faniw de kɔli la bi fo sali wagati tɛmɛna na mais a bɛɛ tun ye alimami de gouverneur bɛɛ alakira tile la Abubakar tile la Umaru tile la ka taa bila fo Umaru ibn Abdulaziz tile la gouverneur de alimamiw ye u bɛ sali misiriw kɔnɔ u bɛ misiriw contrôler u bɛ fɛn minnu ordre minnu bɛ na ka bɔ Madina u b'a lase mɔgɔw ma misiriw kɔnɔ alladhin mɔgɔ jumɛn de ye ala ɲɛ siran mɔgɔ ye alladhina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim mɔgɔ minnu dangɛnɛya bɛ mɔgɔ minnu bolo k'u ni ala bɛ ɲɔgɔn ye o de ye mɔgɔ min bɛ siran ala ye i tɛ se ka siran ala ye abada fo a k'a dɔn k'a fɔ don dɔ la ne bɛ jɔ ala ɲɛ n'i y'a ye mɔgɔ tɔw bɛ pan kapurti la o de donnen t'u bolo koyi n'i y'a ye président kelen bɛ miliyɔn 2 adamaden faga a bɛ miliyɔn 3 adamaden faga a dalen t'a la ko lahara de bɛ yen dalen t'a la n'a dalen b'a la ko lahara bɛ yen walahi a tɛ mɔgɔ faga n'u dalen t'a la o de kosɔn ala ɲɛ siranyamɔgɔ ye mɔgɔ min dengɛnɛya b'a bolo annahum mulaqu rabbihim ka fɔ ni ala bɛna ɲɔgɔn kunbɛn don a janyana o a surunyana o don dɔ la ani ala bɛ jɔ laysa baynana wa baynahu turjuman an ni ala ni ɲɔgɔn cɛ kannadiyana tɛ yen mɔgɔ min b'a fɔ nin ye maraka de ye i to an ka kuma fɔ ala ɲɛna nin ye maninka de ye an ka o tɛ dɛ i bɛ kuma fɔ ala tulo b'a la ala bɛ kuma min fɔ i b'a mɛn a b'i bolo ko i kelen de bɛ ala kɛrɛfɛ sisan wa
annahum ilayhi raji'un udengene ya bubulo fana kube sagi kata alama ya bani israil asagina ka kuma ifoto israil dew ni dawuta wajoin kada madibi hine mugomina abe bara doke akabolari kabo bara mima o wole chogorende aw walari kabo nima de ya bani israil dew udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum نينما من كوكا آية حكلي جولا وأني فضلتكم على العالمين نيا أوفسمانشيا كتمي مغوچامانكا نيا فسمانشيا كتمي مغوچامانكا نيا أبو نبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام على مني أبو الأنبياء ودي كسونكو نينتي دين توغوتي نبي الله نبي الله يعقوب كوفي مغو نانا أبي تقول كو بني إسرائيل نبي الله يوسف يا بني إسرائيل ده نبي الله موسى يا بني إسرائيل ده نبي الله عيسى يا بني إسرائيل ده نبي الله داود يا بني إسرائيل ده نبي الله سليمان يا بني إسرائيل ده نبي يوما بورا لا أبي بني إسرائيل ده parce que نبي الله يعقوب داود نيمبي بورا نبي الله يعقوب ده واتقوا يوما أيسر دوي لا تجزي نفس عن نفس شيئا دوميني نيتسك ني وساني فوي ودوم بناو دو بيبا فو نفسي نيركو على مدى يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه دوم يربدين ببوري إبالمكلا إني من تنبتلونجلا aka ko be ñogon no fe di paw de musulma be ñogon no fe faye muso furu faw nana ke ci ko bawi amma deli ka ñogon bila ado abe bolo ñogon ibe boli bala ibe boli dewna ibe boli fala adama dembe ni ke odo ni la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun odo kana sorona doni ke pour que ka hera soro o te adamaden nafa ka sorona doni ke pour que ka hera soro o te adamaden nafa wala yuqbalu minha adlun ka fidiya mine pour que ka toro nyoni ka boy kuna o fana teke o dona ay srabere je anya koy anga sira alaye donye domi ni adamaden tse ka balma deme adamaden tse ka nyogo adamaden deme domi ni delili tse kana ni heraye nafolo tigiya tse kana boneta ka bo mo sanfɛ ode odoy nafolo tigiya la yuqbalu minha adlun e nyogo ko mine ube ka fidiya mine ka ko e ka ko jugubila o teke lahara o teke sanu ni warije ni petroli ni fembe ala yerde tay akhrajat al ardu asqalaha wa qala lil insanu ma laha fengo fe be dugukolo kono dugukolo ba be bo sanu ni warije ni fen waraw tayma ko la min bambolo dugukolo kono aljene sokelen takabona be aljene mo kelen kamara akacha dugukolo fembe adama den kelen be misro akacha dugukolo fembe ngo dugukolo fembe de koy ayo me awla me otumana odon la yuqbal minha shafa'atu ka dalili ke pour que ka fendo soro ala ne ba fi kanto esa metal jene kono ko ni njora la nye ko jugu ne ko jugu la yuqbal to mena wala yukhadhu minha adlun kafon ka fidiya fana di mbena sarado dima ko jugu min kan soro ika ya fola o fana teke fidiya temine lahara أقول لو أن آيات بسورة مائدة كنو مغمون كافر فمي مدبو كلو كنو نو نيغون بوغلو أنا نيغون وريو
liyaftadu bihi min adabi yawm alqiyamati ma tuqbila minhu ala ko fembe dugukolo kono ana ɲugo n'a b'i bolo ino nana jo arana ko ala ni mina i ka ne to yen ka taa alijana kono ala ko ma tuqbila min ala ta mina ila parce que ala m'o ɲini bolo ala ye fɛn fitinin dɔ de ɲini bolo la ilaha illallah muhammad rasulullah a tɛ doni sigi kunna a tɛ tan ta i bolo a t'i ka baara tiɲɛ a tɛ foyi kɛ i ban'o ma n'i nana ni dunan fɛn o fɛn ala ma kɔtɔ la وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم أمبر آية من نوي أكو اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم نينما منك أوكا أيا حكلي جيولولا أيا دامنا أبو نيما دفاونيانا كلين ni yoroina nema min ke auka Israel dew aye miro la de o nema e jumande ako wa idi anjaynakum min ali fir'aun tuma min ambaw kisi fir'auna la yasumunakum su al adhab ube jankata jugu ubaw gen jankata jugu kono sawmu ye arabu kanna geni yorode sago beta gen yoro mina sago be gen yoro mina wala tokoy ko saw ala kala ka halisabe ko fi sa'imatil an'am saga bega munum be gen jaka bolu de la abe ko mi tumbu bila jangata foro de kono militaire ube dugu kono ube do dube kono ka muso laje a kono malendo wa aha kono malendo abe kalo jolila abe kalo fulala kanga jigi ni do indela ambe na ya nuna na jigina ni chero doro ba kantige e renyana ni muso do obete mala oye ko jugu o te ko jugu oye ko jugu de ala ye hakili jugu de la ko wa idi anjaynakum min ali fir'aun tuma min nyaw kisi fir'auna ka mogoma yasumunakum su'al adhab ubaw gen jangata jugu kono yudhabbihuna abna'akum ubaw denke o kantige wa yastahyuna nisa'akum kadam sawtoy wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim wa yablaw de wa yablaw bade kabo ala kayrolla jonde aw kisi ne ala ni akanka ni funya nawo ni fole kaka koy Firauna
firawuna sogora de ko misira jamana bɛ jenina sogola ayo ye sogola ko misira jamana bɛ jenina a ye sadana bɛɛ wele minnu bɛ boliw baaraw kɛ a y'u bɛɛ wele jamana kalifalen tun b'olu de la jamana kalifalen tun bɛ olu de la ni kojugu b'a fɛ ka jamana sɔrɔ u bɛ taa olu fɛ olu bɛ baaraw kɛ ka Ala ka latigɛw jɔ a kana don u ka jamana kɔnɔ o tun y'o de a y'u wele u nana a ko ne sogora ko misira jamana bɛɛ jɛnna n t'a dɔn fɛn min don u ye kolonkisɛ fili ka turabu gosi ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u nana ye ko denmisɛn dɔ de bɛna wolo a ma wolo fɔlɔ dɛ o de bɛna i ka fanga ci a ko ha k'o de bɛna kɛ an bɛ mun de kɛ a ko an b'u bɛɛ denkɛ bɛɛ de faga ka daminɛ bi na den o de wolola ni cɛ ma don an k'a faga ni muso ma don an ka to yen u y'a daminɛ u bɛ musow kɔlɔsi ni min jiginna ni denkɛ ye dɔrɔn u b'i den faga ni musoman don u b'a to yen Ala nana saya bila Bani Israɛlakaw parce que Bani Israɛlakaw de tun ye jɔn ye u bolo Égyptens bolo u tun ye jɔnw de u bolo depuis Nabila Yusufu nana Misira ani famille min nana yen o famille denw don a n'a kɔrɔkɛ n'a fa n'a ba min nana yen olu denw don u labanna ka k'u bolo jɔnya la mun na kɛlɛ dɔ de wulila u ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u faral'u kan Ala y'a kɛ Égyptiens gagnena u ko Israɛl den bɛɛ bɛ k'an bolo jɔn de sisan u y'a bɛɛ kɛ jɔn ye u ma miiri k'a fɔ a ninnu fa kɔrɔba dɔ tun b'an bolo yan n'o ye Yusufu ye a delila ka jamana in kisi dɛ san 7 kɔngɔ dɔ delila k'an sɔrɔ ale de y'an kisi a la u ma miiri o la Ala y'a kɛ cɛkɔrɔba minnu bɛ yen Ala y'olu bɛɛ sa Israɛl cɛkɔrɔba bɛɛ sara kamalen tɛ yen Misirakaw yɛrɛ kamana ganna o taara Firawuna fɛ ko Firawuna baarakɛden t'an bolo tugun koyi baarakɛden tɛ yen san joli joli an bɛ ninnu ka cɛmanw faga cɛmanw ninnu de bɛ baara kɛ ɲɛ baarakɛden tɛ u nana kɛ k'u k'a kɛ san kelen u bɛ mɔgɔw faga san kelen o b'o to yen san kelen min n'a bɛ to yen Nabilayi Haruna wolola o de la ale ma sa san kelen min ni fagali bɛ kɛ yen Nabilayi Musa wolola o de la Ala ye Nabilayi Musa ba ɲamariya ko a ka den kɛ sagi kɔnɔ ka faniw bila a sanfɛ ka bila ji kɔnɔ a ko kana siran inna raduhu ilayk wa ja'iluhu min al-mursalin n bɛna sagi ma n b'a kɛ nabi ɲuman ye a y'o dengeneya sɔrɔ dusukun na ko den tɛ sa sinon ka siran saya ɲɛ ka t'i yɛrɛ di saya yɛrɛ ma ni Ala ko tɛ o bɛ se ka kɛ cogo di ale siranna de ko ni militaires y'a den ye u b'a faga o ye sikasika de o bɛ se ka kɛ u ta ye o bɛ se ka kɛ o y'a ye ale yɛrɛ nana den di ji ma o tɛ saya yɛrɛ ye wa o ye saya yɛrɛ de den bɛ ji kɔnɔ Ala nana den talon ka taa bila fɔ Firawuna muso bɛ kɔ yɔrɔ min na danga min na a taara yen o ye den tɔmɔ ka na n'a ye Ala ko Ala ye Musa kanu don Firawuna ka denbaya dusukun na u ko Firawuna la taqtuluhu kana nin faga dɛ asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan a bɛ se ka kɛ a bɛna nafa ou bien an b'a kɛ den yɛrɛ ye kana nin faga sa kanu Ala ye a yira Firawuna la ko ni bɛ n'i ka du ci ni den min ye n'i b'a ɲini e yɛrɛ de b'a balo fo k'a kɛ cɛkɔrɔba ye a kɔfɛ a b'i ka du ci kɔrɔ ye ko mɔgɔ ni Ala tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye dɛ n'i bɔra yɔrɔ min na k'i bɛ Ala kɛlɛ Ala b'i yɛrɛ ka fanga de kɛ k'a bila i yɛrɛ la a b'i ta ci i yɛrɛ ka fanga o de kosɔn don min na ni Musa u bɔra kalama ko Musa ye Bani Israɛlaka ye u y'a fɔ a ɲɛna ko alam nurabbika fina walidan e denmisɛn fitinin ma lamɔ anw bolo yan wa
ومكثت فينا من عمرك السنين يسن chaman ke angolo sokonana Firauna fami be fani munundo etumbode do comme Firauna dembe chokobe enu idela kam go fana fagaya e ma deli kam go fagaya akon nya faga wakati lan tunte ko de kalama tunte ko de kalama akera choko choko ala ye Musa na be na Firauna ayere sogora kademiye de na balo akasore kono ala ka kaseba tiaira Firauna ala ba fe ku kuna danore ko waydi anjaynakum min ali Firaun aya hakli jigi ngo nyema munun kaye adode tumamina mba kusi kabo Firauna kamogola yasumunakum su al azab ube jangata jugu ke aula yudhabbihuna abnaakum ubawdenka ufaqa ويستحيون نساءكم كدمسو توي وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم ويبلاو de kabola karode balaw min kabode eska u ganyina lawa balaw te ko juguye koy kuma on ba famiya chogomina balaw ye examen de arabu ka balaw ye examen résultat o de be ke nyuma ye o be ke juguye sino balaw ye reteke ko juguye ngoye balaw ye awon ba fo bamanan kana chogomina amba miri ko ye ko jugude tede fendo de kera eske aw ye nafa sura lawa ay hakli sura lawa aw den tumbe faga denke o be faga I dembe skantige denyire ni isile fenka jugu katemoka eske ay hakli sura lawa kuma nyi sine bole wa idh faraqna bikum al-bahra ay nyino ko o te o make ko belele bay mais tumamina na ay décision ta ko abe boli kabo misra jamana kono aba fe kata aw yere kata jamana do la ka aw yere mare aka ate jonya fe tugu pew odo aw bole aw jolembe jidala jiba unye Firauna na ka mogo ba keme wolo wula mogo do ba fo mogo ba keme woro military ba keme woro o de tumbe sariyo ni sow ni ɲɔgɔmɛ o sanfɛ u nana segiyɔrɔ taw la aw tɛ se ka don ji in kɔnɔ ji in n'aw donna ɛrɛkɛw b'a kɔnɔ jɛgɛw b'a kɔnɔ mun t'aw fa a tɛ minnu fa ala nana ji ɲamariya ko ji ka fara ɲɔgɔn na ka sira 12 bɔ sira 12 bɔra ji kɔnɔ na bɛɛ donna ji kɔnɔ dɔnnibaga dɔ ko hali u donnen ji kɔnɔna na u ko Musa ye ko minnu bɛ ligne min kan u b'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn ɲininka an tɔw bɛ yɔrɔ jumɛn na ala ye fenêtre bɔ ji la ka daminɛ sira fɔlɔ la fo sira 12 la u bɛɛ bɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na u bɛ taama ka taa ala b'a fɛ ko hakili jugu la tuma min na n y'o kɛ faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum n'aw bɛ kisi mɔgɔ si ma to yen wa aghraqna ala Firaun Firauna ka mɔgɔw fana nana don o sira kelen kɔnɔna na mais ni ji kɛ a y'olu dun ji y'olu dun wa antum tanzurun aw jɔlen a ɲɛ b'a la o tɛ nɛɛma ye o ye nɛɛma ye a hakili an ɲinɛna kɔ wa an man ka ɲinɛ o nɛɛma kɔ dɛ hakili bɛ mɔgɔ min na I tɛ ɲinɛ o kɔ abada saya kan'i sɔrɔ ala k'i cɛ ka bɔ saya camancɛ la ka t'i bila kɛnɛ ma o ye a nɛɛma dɔ ye wa idh wa'adna Musa 40 layla n'o tɛmɛna n delila ka lahidu di Musa ma wa'ada ye ka lahidu di adamaden ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ou bien n bɛ fɛn dɔ k'i ye wa'ada ye ka n bɛ fɛn de d'i ma arabukan na wa'ada n bɛ fɛn dɔ d'i ma mais wa'ada o ye an ka bɛn fɛn dɔ la wa'ada Musa 40 layla a ye wagati dɔ de fɔ Musa ɲɛna an ka taa ɲɔgɔn Musa I bɛna Turi Sina kulu kɛrɛfɛ
ibe subi nani ke subi nani ibo ke subi nani kofe nebena ika sharia gafe mbabe dima ikanka baraka cogo mina ika jamana kono aw bole farauna bolo akanga ne alabatu cogo mina ayre kanga sigi nyogon ka cogo mina bena agafe dima وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعد موسى تارا درو ويا بولي لودلا كاكي نتراي كبولتلا او ما بوجيكو نكونا سينيوا او بولو جيكو نا كنايا او بينينا ما يلا او دبي على مينيو كيسي او نينوكو كوبي بولدتلا وا kode koso utemena ubola jikono sani ukaseni yoroina utemena ala utemena mogodola yaakufuna ala asnamil lahum usigilembe ukaboli krefe ujamata metode musa be boli komina kuluire sama ukabo boli ko konana utemeto yoy uko musa ij'al lana ilahan kama lahum alaha nunun boli nyogo ito da fana mawa قال إنكم قوم تجهلون موسى كو أو يا فيليبانتيو دكوي أو تفرق على بكوي أو دبي بولك ما فاين هالسا ألا يا أوكسي كابوس سيالا سيسا بولي دي أوكسي وا أو نيكون ديني ويتخذوا العجلة ويه نتورا دورتلا مغودو كو تاتو utarni sanu minye Egyptien ka sanu do ويا سنيا وبو ويا سنيا ويا سانو يسنع كإيجيبيون حكلي سنيا كأنبا في كتا دوندركي أنبا في كتا نينجي دوركي بتاري تري موسى تاتا ونالي كاسه نبي الله موسى تالي أيت لي بيسباكي أمانا موسى سامري بي جماعين كوننا موسى سامري دوكو كم موسى نبي الله موسى ساراكوي واسارا أتارا على منيني ala be yankoy anga sanu min babulo ayna nay ambe seka ala indila una ne sanu ye ka sanu be fara nyogonka ka ken turay a jole nabillahi jibril alayhi salatu wassalam tumame no be firawna halaki jikono nana atumbe somi sanfe musa samiri sigilembe anyabola parce que Moussa Samiri balola Jibril le bolo abba sara ka atokungo kono Jibril ya takata bila kuluwodo kono ka bolongoni bila da kono di pa denyereni fokatama akanono bebo ayre bolongoni la abe Jibril be to kana laje kasai kata abe to kana laje kasai kata otama kona na yae ni Jibril so sembora yoro minaduru o yoro bimbe ke bingene ayoro bimbe ke bingene ako sekere do debe ni so ine aya so no asenouta kubla abolo aya so ise nouta kubla abolo ako basartu bima lam yabsuru bi ne fendo de uma fenya ni kuma le fo Musa yana Musa na len ko fe aye ntura indila yoro mina doro aye bogo inta kafiri ntura insanfe ntura ya dabina be kure komi ntura aya dabina be kura sanu aya dabina be kule komi ntura be kuna chokomi otumana ala ya unyi ngodela awte miri tumame na nyelahiru di Musa mas subinani munkoso ala ba po subinani atafo tlebinani parce que tle tamasien talela me su tamasien de bala kalo jora don folo ani kalo tletan olu ye kelenye ibato mo munu ye astronomie kala ni na ya kolo korta kas kalo laje kadati do ababo ni rdb atewuli oye wode ko su wakati be ba ko su ni su duru su tan ou bien jatele que ne suye parce que su jate be se kam to clé tamasien te clé la ne bi se ka jate do mais be su do ni wakati min ka konana yes net le bi sabade ke
suin anya da mena don jumana antaro de mi an ka tile bi sabana de biye don jumai biye an ka to ni sukura an be kalo laje na kalo laje ni kalo atlet ni bi kalo tile tande ube tande flado o bodo do ibaw ko ni ba fe ka fajiri sali ni be kungo kono sali wele kante foite edum ba fe fajiri kana tameila ibala je kalot le tanif kalot le tani kalot le mugani woro do kalot le mugani woro do kalot be bo wakati mina o wakati de fajiri sali wakati kalot le mugani woro do ni wula doro ibaye abebe wakati mina leri kelen ko fe tlebe bo ube kalo tle tani flado kalo be sawaga kalo be dogo wakati mina o de fajiri wakati ko ye astronomy kala de mo munu nya kala ke o bato o ba nu ya doro o bato o de ko so wakati be jate be ke ni suye parce que su tamasien balela clé tamasien tal ala ko wa idi wa adna musa 40 layla ni lahidu di musa ma subinani thumma takhastumul ijla min ba'd o ko fanana ntura mina kofe sanun turalama wa antum zalimun kasro awaya yere tonyode ayere waro kontura inte alay ntura te fuyi waro ko so musa nale musa ko mbena ntura imbe side la nuharriqannahu nuhriquhu arabukanna wayka jenide amma nuharriquhu wayka side kake muhuye mbena ntura imbe ke muhuye kas afili jikuno atise ka hara kisekelen sorotu musa ntura imene ka beside kasi kafili jikuno ala ko summa afawna ankum o bara ile kelen ko fenni ala ya faraw bolo min ba'di dhalika la'allakum tashkurun nyoke pour que aw kam mfode kam barkada aye barake ani baramini halakili kaka ala nana ya faraw bolo ala ko nyaake de pour que akam barkada wa idha atayna musa alkitab nimbe kofe ala nana kitabu di musa ma tuma mina nye kitabu di musa ma wal furqan ani perewu munum be ko bo nyogona furqan doko oye qur'an oye tawrata tode doko oye aya munun dira musa ma aya chama de dira musa ma kaba ko chama de dira musa ma ulu ala yudi musa ma ala yoke munde kozo la'allakum tahtadun pour que kakanda o tawbolo tawrata bobolo way nema de ne ala ya duma atta hakili jigola aka mahamuru tietigeya aka tugu ala kasrainka ni sira de na bora depuis adama karola kanabila fo mahamadu karola sira kelendo ala kira ko kon nabi nyumaw ube faade la ute bala u ka dina ye kelenye u ka sharia te kelenye dina be kelenye ala ko qur'ana kono ko man nabi nyuma sici ma ci de sici fonka fanyana akafo la ilaha illa allah ba fayna ko ikafo ikamo yana ko batu fente fo ala kelembe de batu fay wa idh qala musa liqaumi aya hakili jigi fana tumamina musa ko akamogo ya qaum akonga mogo innakum zalamtum anfusakum bittikhadikum al'ijl aya were tonyoni nturay minane de atumanka nturay minede ne tara sharia minta o sharia de bena nganyana maya organiser atumanka perese nkan turata fatubu ila barikum ay tubi kata aw mama noy alay faqtulu anfusakum ayaw yere faqa ay kuma kay famiya kosobe aya yere faqa
فتاب عليكم نايوكي ألا بكتوب منا إنه هو التواب الرحيم ألا دي هنا بغاي يا فكيلادو وكلا تقولي وين ترى من تما من نبي الله موسى نالي نبي الله موسى هذا من أكروك دلا نو هارون ناي أكو موسى أكو هارون ناي منكسو إما كما نوني ني كما ميفتوي بولو إما كما كاين كولوس أتاتو أكو موسى أخلفني في قومي إكاسجنونا جماعين كوننا وأصلح إكانيانيك ولا تتبع سبيل المفسدين تشنيكلا وكسرا كانتو نفره أنا نصرو وبي بولي بطولا أي موسى من أنا كقولي يجره إلي أكروكي فكله بكله أيام أنا كقولي يجره إلي بس يفعنا بدر تمي موسى لا موسى فعنا بدر تمبالا كروكي ngoya akoya bnamma akomba mbade لا تشمت بي الأعداء كناتو جوكا يلاونا كناتو جوكا يلاونا نسرنا نوني استضعفوني ويا فانغاتني لا وكادوا يقتلون نوتما في كام فغيره ودي كوسون نوتوي ويروبي موسى على دلي على هارون على كيافو بلو وتمنا أكو أي يرفع دوني باوكو ويا يرفع يرفع لي كلا تشودي مغامرو يكوجوك منو ما كوجوك ويوفع ويا تشودي بس يدلوتي ويرفع تشودي وكون يرفع لك دوكو أي بيرد يرفع منو يكوجوك دوكو أي ala yu bila so de kono ka dibi bila uka ube kene mala la ka kaba nogo juguka murube be bolo iba fili na e mo mi fara fotma mina ala yere ya do ka fo sisan kono tubira taba allah alaihim ala yu ka tubi mine ala yu hakili jugola o makewa madeli ko ke aw masaula wiyen soso ñu jangata ku yere ka yere fa est-ce que madeli ka adela ka kud o de la kake ano de la kake otman akanga famia kafo dine nye krende ate changer kadamina depuis nabila adama waqtla kanabila nabila musa kanabila nabila isa kanabila alakrala la nyini kelemi be la dine yorula sharia yorula tere dine yorula la nyini kelemi ala kambe sababu وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا
وتعثوا في الأرض مفسدين. ala be continuer ku hakiliw jigi ala ye nema min ku ka aya min fo aya kono ko uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum aya hakili jigi ne ka nema nye min ke aw ye a do de fle ka fo sisa ka fo wa idul qultum ya musa aya hakili jigi tumamina aw ko musa ye lan nu'mina laka hatta nara allah jahra ante da ila abada fo anga alaye anyela materialisme site duna kono katame jifuka materialisme adama de min dalente fo ila fo abolo be mimine adama de site duna kono kat o mérite mo sukuna fo jifu la yu'minu bi shay'in illa idha kana yarahu atedda fo ila fo nyebe mina bole koso ko musa lan numina laka hatta nara allah ante da ila fo anga alaye uma fo anga alaye gonsa ko jaharatan anyela ambe se ka alaye na ndu sukunye o adama den be se ka alaye na ndu sukunye me luko ay ambe alaye kene jere ka ko ajole flele ala jole flele amba fe ko de o kela munde kera fa akhadatukum sa'iqa sa'iqa sayade sayana na umine halakina na jikuka niye kuma jukude nu ya fo ala ye sa'iqa jikuka wa antum tanzurun aw munu ye mu'minu ye amunu ye mu'minu dewnye na aw fa to ma farani kuma inga nunu sara aw fa jole do nyabula usara ala ye mogo halaki ate kote to o tigi la a tigi be sare ate den wolo har n'a tora balo la ate den wolo olu sara minnu farle be musa ka u ɲabu la summa ba'asnakum min ba'di mawtikum ala ko saya kɔfɛ n seginna k'a kunu do ko kununi ye ka denw de caya do ko no munu yɛrɛ sara de olu yɛrɛ de kunu na ala y'o kɛ mun de kosɔn la'allakum tashkurun pour que a bɛ n barikada kojugu k'i sɔrɔ ala ka yafi bolo kasa i k'i bila kɛnɛma ka bɔ saya kɔnɔna na o ye fɛnba de adamaden kan ka ala barikaden minɛ wa dhallalna alaykumul ghamam ala ko n ye kaba nɔgɔ bila o sanfɛ u ye san 40 de kɛ u bɛ kungo kɔnɔ o tununen nabilayi musa tɔɔrɔ de la nabilayi musa tora o tunu de la san 40 yatihuna fil ard fala ta'sa ala alqawmi alfasiqin kana hine fasiq la de o san 40 kɔnɔna na ala ko dhallalna alaykum alghamam ni kaba nɔgɔ bila o sanfɛ n'a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ kungo kɔnɔ yɔrɔ dɔ sumako b'u la jiko b'u la fara min ye ji bɔ n'a kɛra worobinɛ kun 12 ye a bɔra o wagati de la u tun bɛ kungo kɔnɔ wagati min na de u tununnen u bɛ kilo 6 de kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ kilo 6 kan mais u bɛ taa u bɛ na u bɛ tɛmɛ u bɛ taa san 40 o ma sira ye u bɛ taama la ala ye kabanɔgɔ bila u kan hinɛ kosɔn wa anzalna alaykumul manna wassalwa a ye minfɛn ani dumunifɛn a y'a jigi ka di u ma salwa ye kɔnɔ de a bɛ jigi kabila jiri sanfɛ dɔw ko a tobilen de bɛ jigi dɔw ko a kɛnɛ de bɛ jigi mais a tɛ boli a bɛ taa hakɛ min b'a bɔ a bɛ taa minɛ ka na kan tigɛ ka tobi ka dun ala ko kulu min tayyibati ma razaqnakum fɛn ɲuman min n'i y'a d'a ma a y'a dun mais a kana tiɲɛni kala dɛ u laban taara n kɛra u bɛ taa caman ta ka na n'a ye n'a tora u bɛ taa fili dumuni caman kɔnɔ jɔlen
ate boli musakhar ala yɛrɛ de y'a karaba k'a d'i ma i b'a minɛ k'a kantigɛ k'a dun boisson bɛ jigin comme neige a bɛ jigin jiriw la tileman gangan kɔnɔ n'a taara ta a bɛ na n'a ye ka bila ji kɔnɔ na ka ji fara kan sukaro b'a la a b'a min o de ye man anzalna alaykumul man wassalwa ala ko kulu min tayyibati ma razaqnakum fɛn duman minnu ni n'i y'o d'aw ma a y'a dun wa ma zalamuna u ye min kɛ o bɛ ne ala tɔɔrɔ dɛ ne ko ka dumuni kɛ o kana tiɲɛni kɛ o ye tiɲɛni kɛ o ye jɔn de tɔɔrɔ u yɛrɛ tɔɔrɔ walakin kanu anfusahum yadlimun mu tun b'u yɛrɛ de tɔɔrɔ mɔgɔ si tɛ yen mɔgɔ min fanga ka tɔɔrɔ bɛ se ka se ala ma o tɛ yen k'i bɛ baara kɛ i b'a k'i yɛrɛ de a tɛ ala tɔɔrɔ foyi a tɛ foyi kɛ ala la wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya tuma min na fana an ye dugu yira u la a ye dɔn nin dugu in kɔnɔ fakulu minha haythu shi'tum ragadan n'a donna dugu in kɔnɔ dumuni caman b'a kɔnɔ a ye dumuni kɛ cogo min ka d'a ye wadkhulul baba sujadan mais n'a bɛ don dugu kɔnɔna na fɛn kelen de bɛ yen a y'aw yɛrɛ majigi a y'a yɛrɛ majigi ka ala barikada an sɛgɛnna koyi an ye wagati min kɛ fili kɔnɔna na an nana dugu ya ɲana a y'a yɛrɛ majigi ka ala fɔ wa qulu hitta k'a fɔ ala junumu min banna olu bɔ an kan i ka yafa an bolo ala ko n'a y'o kɛ naghfir lakum khatayakum a ka fɔtiw n b'a bɛɛ yafa n b'a bɛɛ datugu wa sanazidul muhsinin ɲanikɛla minnu b'aw la n bɛ dɔ fara olu ta kan minnu tɛ ɲanikɛlaw ye dɛ n bɛ yafa u ka junubu bɛɛ la minnu ye ɲanikɛlaw ye n bɛ yafa u ka junubu la ka hɛrɛ wɛrɛ k'u ye min tɔ ye hɛrɛ bɛ tɛmɛ nin kan nin ye hɛrɛ dɔrɔn de nin bɛɛ kɛra jɔn ye nin bɛɛ kɛra jɔnw ye minnu filɛ ka dunan ci sisan olu a kɛra o mɔkɛw de depuis o wagati la o bɛ nin cogo de la u tɛ lafiya abada fo ka dugu dɔ de ci u tɛ lafiya abadan fo ka adamaden dɔ de sɛgɛlen ye parce que a b'olu bolo ko ala ye olu kɛlɛ bɛɛ de dilan ka adamaden to bila u ka baara k'u ye o de miiriya b'u kunna ni adamaden min ko n t'a fɛ ka to jɔnya la i ye kɛlɛ sɔrɔ dɛ ni ko i t'a fɛ ka to jɔnya la dɔrɔn o b'i kɛlɛ u bɛ dunan dugu bɛɛ la u tɛ foyi la fo tiɲɛni fabadala alladhina zalamu qawlan tɔɲilikɛlaw nana kumakan changer u dontɔ dugu kɔnɔna na ala ko qulu hitta a y'a fɔ ala yafa an bolo u ye kuma wɛrɛ fɔ min tɔ ye ala yafa an bolo an ye sɛgɛn min kɛ sɛgɛn banna an dontɔ dugu kɔnɔna na an k'a fɔ ala yafa an bolo o ma sɔn badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum tɔɲilikɛlaw ye kuma fɔ min fɔr'u ɲɛna o tɛ dɛ u ye kuma wɛrɛ de fɔ فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء على كلا نونو ني جانغتا جيكوكا كابو سانغولولا بما كانوا يفسقون ni sababu ye u tun bɛ sira bila min kan o sababu u bɛ u ka sira bila hakɛ jangata ɲɛw jugu kan ala y'u jangata ala y'u yamariya n'u bɛ don dugu kɔnɔna na u k'a fɔ hitta naghfir lakum khatayakum n'a ko hitta an b'a ka junubuw yafa aw ye mais u ma sɔn badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum tɔɲilikɛlaw ye kuma fɔ min fɔr'u ɲɛna o tɛ فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء على كو تنيلكلا ني جانغتا جوغو كابو سانفه بما كانوا يفسقون نو كفاسقيا دا جانغتا نوري جوغو ambe ala dele ala ka hakili nyuma nda ambe la jelema ni kuma kanu numbe kala journalité ate kala kafo kof ni tumbende
abe kala aunde namunum balame ko adamaden i tiɲɛna cogo cogo mɔgɔ min bɛ ɲani k'i ye kana ba tigi ma a tigi k'a dɔn ko e b'a dɔn ko a bɛ ɲani ka ye o ye adamadenya dan dɛ adamaden k'a dɔn k'a fɔ karisa y'a dɔn ko ne b'a fɛ ne bɛ hɛrɛ k'a ye o ye fɛnba de ye koyi mɔgɔ ɲana cogo cogo n'a bɛ hɛrɛ k'i ye i b'a kunbɛn ni juguman ye i b'a tigi jarabi don dɔ la a b'a ka hɛrɛ bila koyi a b'a ka hɛrɛ bila o la an kan ka hɛrɛ kunbɛn ni hɛrɛ de ka ɲuman kunbɛn ni ɲuman ye ala kira ko ni mɔgɔ min ye hɛrɛ k'i ye i k'a tigi sara ala kira teriw tun bɛ kungo kɔnɔ marina kungo kɔnɔ n'u nana u bɛ na ni kungo kɔnɔ fɛnw ye u bɛ na di ala kira ma n'u bɛ taa ala kira fana bɛ dugu kɔnɔna fɛnw san k'a d'u ma a ye taa nin di a ka denbaya ma n'u bɛ na u bɛ na ni kungo kɔnɔ minɛnw ye min ye fɛn minnu tɛ sɔrɔ fo kungo kɔnɔ a kɛra jiridenw de ye o jalɛnw de ye o a kɛra fɛn o fɛn minnu bɛ sɔrɔ yen o b'olu ta ka na di ala kira ma n'u bɛ taa ala kira fana bɛ dugu kɔnɔna minɛnw san min ka di olu fana ye ala kira b'a dɔn ma ko a ye taa ninnu ye a b'a fɔ aw ye ne ka kungo kɔnɔ mɔgɔ de ne fana y'aw ka dugu kɔnɔ mɔgɔ de ye o n'a nana ni min ye ne fana kan k'aw dɛmɛ a ka nin minɛ o ye adamaden taabolo de ala kira ko man sana ilaykum ma'rufan fakafi'u ni mɔgɔ min ye ɲuman k'aw ye a y'a tigi sara a ye ala kira ka kumakan lamɛn dɛ ni mɔgɔ min ye ɲuman k'i ye a tigi sara fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu bil khair n'i ma fɛn sɔrɔ i b'a sara ni min ye duwawu kɛ ala ka hɛrɛ k'a tigi ye o y'a fitinin dɛ i ka duwawu k'a tigi ye i ni cɛ ni baraji ko ala k'i sara dɛ o tɛ fugariya ye o tɛ nafigiya ye o tɛ i b'a bila ala bila yɔrɔ la ayi o t'o ye o ye k'a tigi encourager a k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ de a ye ɲuman k'i ye a ye hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye fana mais a ye ɲuman k'i ye a ye bonheur sɔrɔ a kɔnɔ n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye a tiɲɛna adamadenw de y'a tiɲɛ hɛrɛ bɛ yan bamakɔ falen bɛ hɛrɛ de la mun kosɔn an tɛ juru sɔrɔ ɲɔgɔn na sisan nafolotigiw juru de taar'u bolo a ka ca i bɛ taa mɔgɔ dɔw fɛ i bɛ i mako fɔ ɲɛna a bɛ wari ta k'a d'i ma depuis e natɔ i ŋaniya ye wari in tɛ sara dɛ ala kira dun ko ni mɔgɔ min ye mɔgɔw ka nafolo ta i ŋaniya ye i t'a fɛ k'a sara ala b'a tiɲɛ i bolo de i tɛ se k'a sara n'i ye mɔgɔw ka nafolo ta i b'a fɛ ka sara de ala b'a sara i ye sikasi t'a la hali n'i sara ka sɔrɔ awa i m'a sara ala b'a sara i ye mais n'i y'a ta ni ŋaniya jugu ye a tɛ sara koyi i b'a a wari sɔrɔ siɲɛ 100 mais ala ta courage dɔ la i k'a sara nin kumakan ninnu minnu an b'u kala pour que an yɛrɛ de k'an ka jogow rectifier k'an yɛrɛ changer dɔɔni ka kɛ ko ɲuman dɔnbagaw ye ala ye nin kɛ ninnu ye a b'u kunnada sisan ala kira tile la ne ma nin k'aw ye wa ne ma nin k'aw ye wa ne ma nin k'aw ye a m'a kɛ lebuli kama koyi a y'a kɛ dimi de kosɔn min kɛra o ye a man ka kɛ nin cogo ye o de kosɔn a b'u wele Israɛl la denw Yakuba denw a t'u wele ni tɔgɔ jugu ye dɛ a b'u wele ni bonya tɔgɔ dɛ i ni mɔgɔ arabu jamana la n'i bɛ arabu jamana la ni arabu tɔgɔ ye Mahamadu n'i ko Mahamadu i y'a dɔgɔya dɛ i b'a fɔ Abu Ibrahima fa n'a sɔrɔ a denkɛ fɔlɔ ye Ibrahima ye i b'a fɔ Abu Ibrahim i n'a kɛlɛla cogo cogo n'i b'a fɔ ya Aba Ibrahim e fana ka sabali sa nin kɛ tan a bɛ hinɛ mais n'i ko Muhamadu a b'a dɔn k'a fɔ sisan i bɛ kɛlɛ de kan o de kosɔn kuma in n'i b'a kalan n'i b'a kɔrɔ dɔn i b'a faamuya k'a fɔ ya bani Israɛl bonya tɔgɔ dɔn a b'u bonya de aw ni nin man kan koyi a man ka nin kɛ a kan ka nin de kɛ a kan ka kɛ tan dɛ ne delila ka nin k'aw ye n ye nin k'aw ye n ye nin k'aw ye mais a tɛ faamuya o la an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka sini jira n na wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin astaghfirullah